ngalon di se ga tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la ngalon di se ga tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la ngalon di se ga tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme tenya wele la sara ga jugu bomori tenya wele la Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi hambadin TV Shirif la jabaga mali konane mali ko kan wala nyumando fori obe kata saw kelegelen bela jele ma faw sigi rawla an kelen ko fe gala fama tanuni nga barkada ame soli ki rawla bele bele kanuri Muhammad al Mustafa ana so dinga sanumo ko fe amawla doniya ka fobi ambe Côte d'Ivoire jamana kan dugumbe namba wele ajawi ka bene Laylatul Qadri shuye noye dom bele bele baye ne na ale do shu kelenga usane ne shu bakelenye na Allah subhanahu wa ta'ala ba fo aga Qur'an sanuma konanana alhamdulillah anga be mayala o fra nyogon ga jekuluba o farla nyogon kam kani shu bay la nyene maya ga dugu konana alhamdulillah bara bela jelenkera marsi kalo samba fla ani muganu woro ni bara sanuma nana nundu ne balo tale ga de mauma Laylatul Qadri rabbuna na barka kama anga jangula jonyogon fe ma Allah fo kala barkada ka shirifu chefu ana sababu ma kafu ka barkada ka Nafisa fo ka barkada ka Yusuf fo fana fo ka barkada malon jiba wala ku sara ne bolu fana fo ka barkada toni yamo be ka bela jele fo ka barkada ni ikono so jaba chobe tasma fa na daji ma fa no yiba fa danda no so jala malu boroni be kan so do ko no warbi ka takajima alakama o tigi sarabi ala bolo o ba ka arjina min go so alaka dano ma alaka usara aydara yere alaka kishi ajugu toroma ana dema ya alaka kana alaka udeme la shida duma kan kishi nya kono rofliko ma la hara kono rofimba alaka angishi ama alaka ya fanu ma alaka amblasira nyimaka toni alaka yiriba ka lemni nyaji jom bema tonne be ka kenya di bema ka kuranse do bela maloni bola na folo min ala ka yiriba na folo ni ala ka yiriba ala ajiba o shi janya ka so fenu mala ka dewnya ka duma ka barka do shiro kira na so mo bunya kama sallallahu alaihi wasallam ni yayi anga ninkenen nasigi ka malu borobinani andoni alhamdulillah bon ni bela jene ala ne sababu nyuma ne furu muso de be Aramatu Maiga yi donc ale ka kula sigilele beni alhamdulillah bon depuis aya nyina fe ko abi fe ka Fatmata Zara ka anniversaire ke donc alhamdulillah bu be sababu le donc yana mina do kuma kono jenatiga ko be sababu le alhamdulillah ala ni Nafisa barka donc ala kitila ala parce que ko be fe bela jenena nasira le do donc Nafisa le kera sababu ye alhamdulillah boka ne furumuso Aramatu boka ni fe nunu be na jene ka sinse ni bela jene mane ala ka je bon mo fana kera ne furumuso Aramatu ye dina kanu ba kela ye ka dina mina bala o jara ye donc ni be sababu na fi ale fana tumbe dina kona ka koro ne mi anusa dini donc ole sirama alhamdulillah anana ke sababu yi anne furumso dona nyona donc u doni nyona kela her bay akela here mi jarane akela her bay akera bunyai bon alhamdulillah ni da premier mais ni tugo ya ni namse ka fo ni ba premier sinon ni da premier parce que depuis aye Fatmata Zahra aka anniversaire damine bon ni ya sen sabana de bon asen sabana ni bela jenela bon abi maluta ka malukla na lauta na ka jen bon donc alhamdulillah bon nyina tan fana an ko ya décider alhamdulillah ka ko ken tuala bon comme de ça avant dona anga be moyala to tona donc alhamdulillah ayi nyina fana ta an yo programme ko ke ni ke tuana
alhamdulillah an bɛ an ka bɛn maaya la sababu ɲuman ya rabbi an b'a fo ni o ye Badara Ali Haidara ye n tɛ se ka kuma kan ka se a dan na quoi ni ko n kuma kan ka se a dan na kuma fana bɛ janya donc alhamdulillah min bɛ ne fɛ o de bɛ de malo tila min fana kɛra nin ye ni malo tila nin c'est à dire n'i y'a ye a danna nin na ɲina fɛn min passé la bon o de y'a dan nin na n'o tɛ normalement la a tun bɛ kɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan ni se yɛrɛ bɛ ale yɛrɛ ɲɛ bi ani ne yɛrɛ c'est à dire que an bi an bi bɛɛ de sɔn hali ni quartier yɛrɛ bɛ an b'a bɛɛ sɔn c'est à dire sirifu yɛrɛ tɔgɔ la an ka bɛn maaya la tɔgɔ la ala ko la an bɛ ala tanto kɛ ala t'ala barika da salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an ka laselikɛla caman kun bɛ kɛnɛ kan olu ye kuma falen falen u ni ɲɔgɔn cɛ laseli hakikaw la min sɔrɔla o la an ka jango lajɛ ɲɔgɔn fɛ. An ka diɲɛ sankolo la o kɛla ka bɛn ni su ɲɔgɔnna dɔ de ye mɛ ko in sɔrɔla min fɛ ni ala y'a lakale alakira sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ ala ka jɔn ɲuman dɔ tun bɛ yen ale kalo 1000 de kɛ a bɛ sun tile fɛ ka jihadi kɛ tile fɛ ni sukura a bɛ sun ɲɛnama ye ala ye ka ala bato donc o ka baraji bonya ani o nata kama donc alakira natala sallallahu alaihi wasallam ale ka waati mɔgɔw si man jan est-ce que olu bɛ se ka cɛ in ka baarakɛta ɲɔgɔnna kɛ walasa u na se ka cɛ in ka baraji ɲɔgɔnna sɔrɔ o nata in de kama ala fana ye cadeau kɛ alakira sallallahu alaihi wasallam silamɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen donc ala ko a ye kuranna jigin o laylatul kadri dɔ de la sunkalo kɔnɔna na donc o laylatul kadri ko wa ma adraka Muhammadu e b'a dɔn wa ma laylatul kadri fɛn min ye o laylatul kadri kofɔta in ye wa a ko laylatul kadri ko o laylatul kadri su in khayrun ko a hɛrɛ ka bon min alfi shahrin ka tɛmɛ kalo 1000 kan kalo 1000 ni y'o calcul bɔ a bɛ bɛn sanji 80 ani kalo 2 ani tile damadɔ komi n ma jate mémoriser kosɛbɛ a kan ka bɛn o de ma donc ko a ɲumanya kelen ka dɔrɔmɛ 1 bɔ ka hinɛ dɛsɛbaatɔ la k'a di o ma o baraji bɛ doublé k'a kɛ sanji 1000 ɲɔgɔnna ɲumanya kɛ ye n'i ye nafila seri a bɛ ten n'i ye kumakan ɲuman fɔ mɔgɔ dɔ ma baraji min kan ka o fana bɛ kɛ ten i seko mana kɛ ɲumanya fɛn fɛn ye donc khayrun min alfi shahrin a fɔ ko de i bɛ se ka ɲumanya fɛn fɛn kɛ o ɲumanya sara bɛ doublé ala fɛ de ka sanji 1000 ɲɔgɔnna ɲumanya kɛ o baraji d'i ma ya rabbi an bɛna minnu kɛ ala ka hinɛ na ala k'a minɛ an ye an bɛna minnu kɛ ala ka hinɛ na ala k'a minɛ an ye ala ko o laylatul kadri nin su fɛ tanazzalul malaikatu ko mɛlɛkɛw bɛ jigin o don nin su fɛ wa ruhu fiha o ruhu in dɔnnibaw y'a fɔ ko mɛlɛkɛ Jibril don ko ale fana bɛ jigin ka fara mɛlɛkɛ tɔw kan bi izni rabbihim u bɛ jigin n'o tigi ala ka yamaruya kow de ye min kulli amrin ala ye yamaruya kɛ ko fɛn o fɛn na k'o kan ka kɛ ɲinɛn san tɔ kɔnɔna na mɛlɛkɛ ninnu bɛ jigin ni o yamaruya le k'a daminɛ sunkaloma kɔnɔ tile 15 fo kana se laylatul kadri don su ma o ye ala wele waati ye o ye damakasi waati ye ka taa ala ma sabu ka da kan programme bɛ ta sunkaloma kɔnɔ tile 15 su programme bɛɛ bɛ ta o de la donc pour que ka programme minnu taara sisan ni ne kan ka kɛ
ni karsa kan ga ke fama nyina kanga karsa kan ga ke nangulo tige nyina karsa kan nangulo bina ban nyina karsa ka bina denkura soro nyina nin karsa mina muso kura furu nyine donc ni mena bara da kura soro nyine ni nga bara bina chen nyine o programme bel bita sungolo makono kle tan durusu donc pour que ka kase ka valider ka fo awo donc o tambon be sigaka o be sigaka leletul kadri donsu de donc i ka ala deli ni o cɛla ka bɔ sungalo makono tile 15 fo kana se lailatul kadri don suma ni ka ala wele cɛla i ka damakasi cɛla i ka sarakatu bɔ cɛla ni ala ye i ka damakasi duwawu minɛ ni tɔɔrɔ de kun kan ka i sɔrɔ ala b'a yɛlɛma ala b'a yɛlɛma bisuna ka a bila i tɔgɔla ɲuman ye ya rabbi an bɛ ala deli n'a sɔrɔ kasara ko walima tɔɔrɔ ko walima nafolo banko a mana kɛ dusukasi ko fɛn fɛn ni ala y'o latigɛ ko o de bɛna an sɔrɔ ɲina ala ka hinɛ na ala k'a yɛlɛma ala k'o yɛlɛma k'o kɛ hɛrɛ y'an bɛɛ lajɛlen ye sabu ka d'a kan ala ko yamuhu Allahu ma yashau ala bɛ fɛn dɔ effacer ka bɔ latigɛ walan sanfɛ min effacer ye ala ja wa yasbitu a bɛ fɛn fana to a nɔ na a to effacer ka bɔ yen min fana mana ja donc an bɛ ala deli n'a sɔrɔ tɔɔrɔ ko min ni ala y'a latigɛ ka fɔ de bɛna an sɔrɔ ɲinɛ ala de yɛlɛma masa ye ala k'a yɛlɛma k'a kɛ hɛrɛ y'an bolo donc o la sisan ko mɛlɛkɛ Jibril yɛrɛ bɛ jigin ka fara mɛlɛkɛ tɔw kan bi su in na salamun hiya ko foli bɛ yen o don su i n'a fɔ foli mɛlɛkɛw de bɛ foli kɛ silama ɲuman kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na bi su in na silama ɲuman kelen o kelen mɛlɛkɛw bɛ yaala ka foli d'i ma hatta matla il fajiri fo ka taa se fajiri kɛnɛ ci waati ma u bɛ o baara in na dɔnniba dɔw y'a fɔ fo ka taa se selidon fajiri kɛnɛ cili ma ko mɛlɛkɛ ninnu k'u tɛ yɛlɛ ka taa c'est à dire olu bɛ ni tile saba in u b'o kɛ mission na dugukolo sanfɛ ka foli bila silama ɲuman kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na ni ala ye kisi foli d'i ma ka ban kisi kɔfɛ kunangoya tɛ yen ya rabbi ala k'o nɔgɔya ne o cɛ in sisan u b'a fɔ ko Shamonul Ghazi lailatul kadri fusamandiya dira alakira ma sallallahu alaihi wasallam o cɛ in ka baara mankutu fɔlen de sababu la ala ko o cɛ in ale y'a ka ɲɛnamaya kɛ sanji 1000 a bɛ sun tile fɛ a bɛ kafiriw fari da galaka kolo ye madama nasila ni ngane ɲumanya ye mais min b'a la sa min ye lailatul qadri ɲɛfɔ anw ye a ye min fɔ an b'a fɛ k'o de fɔ fo de ka fa sufɛ nafila selibaw fɛ tilefɛ nafila selibaw fɛ farila selibaw fɛ wajurukɛlaw fɛ kuranɛ kalannaw fɛ kuranɛ dila min ma lailatul qadri ɲɛfɔra min y'a yirala min na o ko di a ye ko in jateminɛ nin yɔrɔ in na alakira ko shaharu ramadana khalbu sanna in sallima sanna kulli a ko sunkalo ye san kalo 12 a ko sunkalo de y'a dusukun ye ni sunkalo kisila san bɛɛ kisila i bolo ni kumaba ye sunkalo bɛ kisi di e bolo walima e bɛ kisi sɔrɔ di sunkalo kɔnɔ alakira ko o de la
Man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbik. Ako ma e sungalo sujo. Atle fela jo. Imanan. Ilimaniale. Wa ihtisaban. Karamo bebe na koro mi ka me ofie ka kila nere koro mi famu ala mbofi. Karamo be koro mi fo ihtisaban ko baraji nyinini koson. Ka sungalo nafla jo. Akira su janyo, akira su suruyo, akira su damineo, akira su labayo, akira telefono, akira teletan labayo. Amana ke mi be madama ni sungalo konodo. Akoni ya jonli manie kebe baraji de nyininde. Wala biga jumu ya famille beba foto mina ko na kera baraji nyini kam ay sabali ay ni yoro lamme ko sobe na ko do de bana anga saka ko do famu anga wuli no na fay ambe kuma min fola aw nyana ya bo jom sanfe ambe tani shere ya dalba masa nyekoro dondo nene aw billahi Nya foto mi wa mbesegaka. Nya foto mi mbesegaka. Wa menyini nga yata mi mbada luyira. Foka tate ngokirana. Ulanti ka sigi yanka kuma fa kunfe. Ne kora mi famia hadisa ina ihtisaban korola ala kira ko kalimani ya toila ni sundo wal mai ba fe katana place suve akira lero lere ihtisaban ki yere ka poa peze ki ka kontu ke kwala biya fi ihtisaban hisabu longwa Kire ka cadra et ka poids be niveau du mana. Tu pèses combien de kilos? An kelengele na yananga bo sokona yala yanga poids pesé wa. Et bi ka poids pesé di. Wode la ni Qur'ana laje. Allah Ta'ala ko Qur'ana kono. Ya alamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Ako sumba inyekise abe femi fle nyekise ka janfa seli dusu kuma ako ni ala bakala wala ikapo pese ere ka konto bo ika fere ke yoro la magazena war message joli ngara munefe yani kata suja seli iya datimawa Iye galon joli tige ika balo nyini kama yala yo wo datu yane kata suja seria etisaban iye galon da jona iye jon korofo iye jon lebu iye jon makuto chien etisaban basi ala ko ya alam ma jarakum fi layli bin nahar lefe ika activité mazonge minizeke woro mani taxi mani mogo ebe bara u barala ala ko etrika balo nyini tlefe chogo mi nambara ni yuro gorogo ni jafa mina akwale ala balo isuno le na tu ya jabi fa ijurmu lama kafir lama ta janme ko chama kono bara fale mbeni fendo kata daka kila kasini programme sini metanike ala kwa ya do yitli felake kaso kati moroton ki sulamandi alam wode la kira ka kuma kontu boyani kata sujan sili mo beta sujan sili ninga ni jumae ala ko inna aradna la amanat ala samawat wal ard wal jibal fa'abain an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hammal hal insan innahu kana zuluman jahulan basi akone ala inga danaya nya khalifa Sangolola. J'ai confié ma confiance au ciel. J'ai confié ma confiance. Ou bien, j'ai confié ma confiance à la terre. Et les montagnes. Ils ont refusé.
parce que c'est très lourd. La confiance est très lourd, fardeau. Tellement la confiance est très lourde. Tout ce que Allah nous a donné, c'est par confiance. Il nous a confié. Confier, c'est ça, on dit confiance. Quand on te confie, ça vient par confiance. Quand on te confie un métier, on t'a fait confiance. Quand on te confie une voiture, on t'a fait confiance. Quand on te confie, comment on appelle une somme, on t'a fait confiance. Même quand on te donne notre fille au mariage, on t'a fait de confiance. Donc voilà, confiance et puis confie, c'est la même chose. En arabe même. Niyamel amana danaya, niyamel amana khalifa. Khalifa danaya, mati foi khalifa mala namadila. Ala quoi est fin khalifa sangolo la bana. Dugukolo bana. Kulu bana. Sabu mimbe khalifa la. Mimbe danaya la. Ala eka danaya antise. On ne peut pas se maîtriser. On ne peut pas l'encadrer. On ne peut pas le garantir. On ne peut pas. C'est l'homme qui s'est chargé à ce que Allah lui a proposé. Comme la confiance. Il dit c'est l'homme qui attendait sa main. Et puis l'homme dit que lui va garantir la confiance. Toi, tu peux garantir la confiance? Donne ka danaya garantie à la nyana. O danaya la belebeleba o de sungaloy. Wala qad ahidna ila adam min qablu fanasiya. Walam najid lahu azman. Ala konne ala leydu gelam bata adamay kakko dugukolo nye kakko aw dani nye kakko aw wololi nye kele adama kili nko adama ndari la nanga fenkal fima ini muso ka siria ale jine kuna ya sako beke fenme kal fala adama na kanna yiri dindo la taqraba hazihi shajara la taqraba hazihi shajara fatakuna min az-zalimin. Adama alayhi salam tuma mina la ko dani latige kono sangolo banala kalifa talima ko nti se ala ngene jafa dugukolo ko ti se munala forola ka sangolo dugukolo fo munala forola ka kulu fo anfa adama make dugukolo ka danfen folo ide danfen be ka kora adama hali susu Allahu akbar billahi danfen folo min nana jiye kono yani jinew kana utogo be obolu welele ko le bindiyu kuma kura le bena mebi wolu folo le kumbe jiye kono dugukolo ka so jine mada Allahu akbar le bindiyu ay tari shese ko wolu folo le nana samba yirika on nana to nyo foga la nyogon janfa ka to nyo joli bona parce que janfa dona ko la be laba muru ni berede la janfa be ko ekre janfa be ko be tigena wana tigela nyona danayati ni danaya chiena hali kanu hineti fembe tigini be danaya dika wotora wo nyogon janfa na ka nyogo kere ka nyogo basi bon mais ni yo yewu dan chugo la una adama deni ka su danna una adama deni ka su chuala danna o bindiyo wolu buruju taw wode ya juju ni majuju mina ba ko me qur'ana ko oludo wole koso jinaw nanana jinaw nale amanya ibulisa jinaw manyo faga folo de ibulisa le nana bandiya ni crimineleya ta ka do jinaw la o ya la kota ala soso nana cheya kuma mi jinaw kala kabila damado ya ndato bela ala sorla kwa adama mena dugukolo kalfa ela wole kama dugukolo kalfa ela melekaw ye bindi nunu ye minge dugukolo la wolu ya ye wolu ko ala ataja aluman
fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Ala ebe son tuni ka ni ma qualité ɲɔna wɛrɛ bila wa dugukolo kan minnu mena ɲɔ fa ka ɲɔ basi bɔn dugukolo kan sabu bi ni nunu tun tora ɲɔgɔn basi bɔn de la ɲɔgɔn faga bingani tɔɲɔni ala sɔnna k'u gbɛn o si ma tunu Zurugara nɛni y'o le baara ni diɲɛ yɔrɔ tɔw cɛ n'olu bɛ kulu kɔfɛ a bɛ fɔ olu ma ko Yaajuju ani Maajuju caman b'a kisa ye mais maa ti don a profondément a daminɛ yɔrɔ n b'o le fɔra i ɲɛna komi laɲini t'ale kisa bɛɛ ye karamɔgɔcɛ parce que basi tɛ jinɛ la n'i ye jinɛ tigɛ joli tɛ bɔ mais munna mɛlɛkɛw b'a fɔ min bɛ joli bɔn c'est que o ye joli bɔn dɔ de ye joli bɔn in sɔrɔla danfɛn wɛrɛ la min tɛ jinɛ ye a faamuna a tafsiru walawalatɔ nana tan ala sɔrɔla ka Adama da a ko Adama minnu y'o yɛrɛ tɔɲɔ ni k'o jaasɛ ko u lafu kana k'u ɲɔgɔn n ye n ka danaya sɛmɛ i la ala ko Adama ko ala ma e ka danaya in kalifa in mun don wala n bɛ mun sɔrɔ a kɔfɛ ni n jantula la ala ko n'i jantula n ka danaya la ko n b'i sara k'i janto n ka danaya la dɔrɔn ko n b'i sara n'ale jinɛ ye Adama tun bɛ min a tun tɛ ale jinɛ kɔnɔ mais a bɛ sara n'ale jinɛ jumɛn de Adama t'o le lɔn n bɛna kuma dɔ f'i ɲɛna bi a b'i kabakoya Adama b'ale jinɛ de kɔnɔ ala bɛ ka nin fɔ a ye a ko a bɛna sara kɛ ale jinɛ ye a ko nin dɔ ye sɔsɔ a ko n bɛ sara kɛ jahanama ye a ma deli ka jahanama ye mais a yɛrɛ b'ale jinɛ kɔnɔ o de kama sitanɛ ye profiter ka na fɔ Adama ye sabu ale bɛ yɔrɔ min na ale m'a jate ale jinɛ ye ala ko a b'a sara kɛ ale jinɛ min ye Adama y'a ye ko y'ale jinɛ wɛrɛ de ye walima u bɛ fɛn wɛrɛ de ye ale bɛ min na o tɛ o de la maa ta a dɔ i b'i diya fiyewu f'i k'i goya don min bilahi i t'a dɔn fiyewu k'i bɛ k'i diya f'i k'i goya don min hakɛto koyi ko maa tɛ ko wɛrɛ nafa dɔn ni zumuni ma bɔ a la o don i b'a dɔn ja sigi fɛn in ka ɲi o de ye Adama sɔn a ko ayi ko ala e batuli dɔrɔn wa a jɔn'a la ni kumakan fila a jɔn'a la maintenant a bɛ batu di a bɛ sɔsɔ di ala ma sɔsɔ yɔrɔ a ma batu yɔrɔ a ma préciser dɛ a ko i ɲɛ bɛ i bɛ min na a bɛ ta i n'i muso nin kelen a ma fɔ kana dun a ma fɔ kana jimi a ma fɔ i kana yɛlɛ a kan a k'i kana gɛrɛ a la kana gɛrɛ a la n b'a fɔ ka sunkalo daminɛ de f'i an bɛ fɛn dɔ le kɔnɔ an tɛ min si dɔn kana gɛrɛ a la Adama kɔntanna alayhi salam a ma sɛmɛ sanganin kan ayiwa fɔ cogo ma ala kɔni m'a fɔ dɛ kisa de bɛ na ne ye ko muso y'a nɛgɛ ka dɔn ne cɛbakɔrɔ b'a fɛ ka ko dɔ kɛ dɔrɔn a bɛ sin ka nkalon dɔ da musow la o fanga t'olu la o an kana bɛɛ da muso la ala ko fa waswasa lahuma shaitan muso de ye shaitana ya a ko sika wasiwasu ninnu laɲini ye min ye ko shaitana ye nata don dusukun na parce que tout ce qui trahit la confiance il cherche quelque chose à cause de ça ce qu'il n'a pas ce qu'il ne sait pas par curiosité fɛn bɛɛ o de la fɔra ko natabaya man ɲi shaitana nana tɛmɛ o de la komi ala y'ale jinɛ premier ye adama tɛ ale jinɛ dɔn a bɛ min na a m'a dɔn k'o don ala ko yan tile tɛ bɔ yan
nɛnɛ ti yan funtɛni ti yan kɔngɔ ti yan nasɔngɔbɔ ti yan kuran tɛ tigɛ yan ayiwa Adam shitana nana tɛmɛ maligɛra Ala kɛlen bɛ ka nin bɛɛ yira la jibinɔgɔ la ta zimaw wala taara Adama i suturalen don i lankolon tɛna bɔ Adama hakili bɛ wasu min na dɛ shitana k'i profite o de fɛ a ko Adama ma hal adullukum ala shajaratil khuld Adama ta to n ka fɛn fɔ a ye yirisun dɔ yira a la wa yirisun min n'i y'a dun i tɛ sa a ye ɲininkali kɛ karamɔgɔw la Adama bilalen don min jɔn ye saya kuma fɔ a ye kabi Ala k'a da a ma saya kuma mɛn ma a ma sa a ɲɛna mais munna maa dɔ bɛna saya kuma f'i ye k'e tɛ sa jɔn de tun y'a fɛ i bɛ sa jɔn de y'a fɔ Adama ye k'e tɛ sa jɔn yɛrɛ de ye saya fɔ a ye jɔn sara a ɲɛna maa bɛ fɛn dɔ ye mais n'i y'a ɲɛ ma f'i ye o b'i siran fɛn dɔ fɔ cogo i bɛ siran a fila si a ma kɛ Adama na a m'a ye a ma mɛn Shitana le nana o fɔ a ye shajaratil khuld a filanan ye mun ye wal mulk la yabla ani masaya la yabla fanga min tɛ tiɲɛ e ni fɛn fila ye adamaden tɛ saya fɛ dɛ saya coronavirus sera ni bɛ dɔw nubara yi tan bɛɛ a bɛɛ tɛ fɛ ka sa i ko saya bɛ ko la adamaden tɛ fɛ ka don a la ni ma sira foyi ɲɛ diɲɛ na ni saya tɛ kɔngɔ saya ani busan kɔngɔ saya ani busan ni tɛ sira foyi ɲɛ ni fɛn saba tɛ wa ni fɛn saba de bɛ adamaden mara wa fɛn saba yi Ala y'o de to an na ko an ka ɲɛnamaya ni sunkalo sera an bɛ fila bila min man d'an ye k'o ta o de saya ye a faamuna dumuni bila ji bila k'a sɔrɔ a fɔra Adama ye k'i tɛ sa saya ne man d'an ye o de la ye yiri dɔ ma a kana sa o la Ala ye an balo siri dumuni na pour que an kana sa aw tɛ an ka jate ye mais an bɛ ka dumuni kɛ ni sunkalo saya bila a ka sa est-ce que kuma in bɛ faamu a ye dumuni bila a ye ji bila tile 30 pour que a ka sa n bɛ n'o de da a kan diɲɛ na a daminɛna min alijinɛ kɔnɔ sabu Adama yiri dɔn a ka yiri dɔn dɔrɔn hop wa nasiya la confiance qui était entre moi et puis Adam et Ève il a trahi ma confiance bana le fɛn min mana taa n'a tɛ segi bilen danaya le b'o ye ni danaya banna ni maa cɛ ka ban fo ka diɲɛ wuli hali n'a yɛlɛmana ka kɛ mɛlɛkɛ ye e t'a ye mɛlɛkɛ ni danaya banna furuɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ furusa ka fisa ye o de b'an bila ka ɲɔgɔn ka portable f'u ye hali n'a sɔnnela ka dɔ dalen to aw ka n'a ka minɛni de bɛ ɲɔgɔn na ni cɛ bɔra k'a to communication na kɛnɛma muso dalen ko a n'a sunkurukɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na il y a plus de confiance n'a furu sera au niveau ba a bɛ bɔ ɲɔgɔn kan a tɛna foyi wolo ni toridenw tɛ bilahi ko in bɛ yen de danaya Ala ye danaya sigi min danaya de ye Ala yɛrɛ ka chaise ye a y'a placer min dusukun kɔnɔ a tɛ foyi la dusukun tɛ mun bɛ danaya pousser ka bɔ yen natabaya Iblisa kɛlen k'a fɔ Adama ye ko i bɛ kɛ masa ye wa masaya min n'o ye ti bɔ chaise kɔnɔ a ye diɲɛ lajɛ bi masa minnu bɛ yen min bɛ fɛ ka bɔ chaise kɔnɔ a y'a yira n na mais bɛɛ gagnera fɔ anw farafinna yan ils ont trahi la confiance Europe lajɛ a delila k'an fɛ farafinna ye yan ko masa dɔ y'a place bila k'a tɛ di masa kunda dutigi kunda kanbele kuntigi kunda danaya mana tiɲɛ Ala kira ko fɛn fɔlɔ bɛ wuli diɲɛ kɔnɔ ni diɲɛ fitinɛ tɛ ban iza rufi al amana anil qalbi ni danaya tiɲɛna dusukolo kɔnɔ
diɲɛ tɛ suma fo ka diɲɛ wuli nansara b'u ka manamana kɛlɛ kɛ u bɛ yɔrɔ wɛrɛ de kɛlɛ mɛ o yɛrɛ dama ma tiɲɛ min b'u fɛ yen n'a waati sera bɔ yen mankan bɛ yan o bɛ k'o bolo don ɲɔgɔn bolo de o masa dɔ bɛ bɔ yen dɔrɔn u b'a tu kɛ k'a fɔ n balimacɛ i nana i sigi ala y'i ka masaya don min mankan bɛ u fɛ yan munna b'an fɛ yan ci ka seko ye munna b'an fɛ yan danaya tiɲɛna kira y'o de fɔ n'a tiɲɛna ɲɛmɔgɔ kun da a ti ɲɛ n'a tiɲɛna ɲɛmɔgɔ ye jɔn ye a karamɔgɔ fara an marabaaw kan ala ko danaya tiɲɛna n'a adama cɛ segoni kelen adama ye san 20 joli kɛ yan'a ka se ka alijinɛ sɔrɔ danaya tiɲɛna ni Iburisa cɛ sabu danaya mana tiɲɛ a bɛ dilan tuma dɔ la ala fɛ o ye ala ye o de mun ye nimisa kasi Iburisa ma lɔn tile kelen ka fɔ ale ka kojugu kɛ o le la a labana janama kɔnɔ alhamdulillah o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɛ yen an ka ko labɛnbagaw u ye dakurunya 2 minnu fɔ an ka jango lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Je voudrais vous féliciter, vous dire merci. Merci parce que le président de la République ne pourra pas passer dans toutes les cours de la Côte d'Ivoire. Il y a des hommes comme vous, des guides religieux qui prônent la paix et qui connaissent l'importance de ce que nous vivons actuellement en Côte d'Ivoire. Pour ceux qui ont dépassé la 20aine d'années, il y a 15 ans en arrière, l'Assemblée qui est là n'allait pas se réunir comme ça. Mais aujourd'hui, c'est grâce à vous, grâce à l'effort, aux prières des uns des autres, que nous sommes aujourd'hui assis à 0 heure en train de parler, en train de se parler, en train de développer un thème. La coordination conduite par Konaté Ibrahim et son frère Soro Tuchio nous demande de vous dire de continuer ces prières. De continuer ces prières parce que vos prières ont porté cette année 2025, l'année 2025, parce que l'année 2025, ça a été une année électorale. Nous avons fait les élections présidentielles, nous avons fait les élections législatives. À Port-Beau, il n'y a pas eu de bruit. À Port-Beau, il n'y a pas eu de sang. Il faut vous féliciter, il faut féliciter les imams, il faut dire merci aux imams. Cela veut dire que vos prières ont porté. Cela veut dire que vos messages que vous donnez aux fidèles ont porté. Nous sommes venus, au nom de la coordination, vous dire de continuer ces prières-là. De continuer ces prières, de continuer de nous parler. Parce que on ne pourra pas atteindre le développement sans la paix. Sans la paix, il n'y a pas de développement. Donc, c'est pour ça que j'ai commencé en vous disant merci pour ce message fort que vous êtes en train de donner à nos jeunes femmes, à nos jeunes garçons, pour qu'ils sachent que c'est un trésor. Et vous êtes dans la vision du président de la République. C'est un grand jour. Nous n'avons pas fait de discours politique, mais c'est pour vous dire que le président de la République, la coordination de la commune de Port-Boué, du RAGP, est avec vous et vous soutient dans vos prières et vous soutient dans ces messages. Ni sabali la ibe femi ni ba soro Allah sabali di bem Allah hamu no anti Allah sallallahu micro dilama ko ka kuma silamaw fɛ kuma jona
ko ka fori lase silama bɛɛ lajɛlen ma c'est-à-dire a ka nali a diyala duuti yɛrɛ ye a diyala Alahu Taala ye sabu an ma na batara ko la an ma na Ala kuta sɔsɔ ko la an nana ale Ala yɛrɛ le kama donc duuti ko ka lasa ma o k'a ka fori b'a ye a bɛ imamu fo Imam Ouattara k'a b'a fo foliko ɲuman la ka nanba bɛɛ lajɛlen la fo k'a ye duwawu kɛ bi ye duwawu ɲini loni ye duwawu ye kɛ a kɔ n'a ɲɛ bɛɛ lajɛlen ma a ye duwawu kɛ i n'a fɔ a b'a kɛla waati min na a y'a kɛ tuguni ko duwawu Ala barakala duwawu bɛ jaabi la sabu bi ni mɔgɔ tun k'a fɔ ko mawulidi dɔ tun bɛ se ka walama kurubisu dɔ bɛ se ka kɛ yan mɔgɔ si tun tɛ la mais alhamdulillah Ala ni duwawu ni cɛkɔrɔbaw ka duwawu ni imamuw ka duwawu bi an bɛ sigi ka kurubisu ni mawulidiw kɛ an bɛ bonya kɛrɛkɛrɛ lase an ka sherifuba ma min ye Ayidara ye ale sababu lo ka nin bɛɛ tu yiriba a ka yiriden min falen o de ye nin ye donc an ka fori kɛrɛkɛrɛn ba ma Ala buru mɛn a ka baara la an bɛ Alahu Taala dali ka Ayidara k'a mɛn an kunna hali bi Ala m'o kɛla an ye ka fanga d'a ma a kumakan ye se yɔrɔ la yɔrɔ min ale ka miiriya ma se yen c'est-à-dire ni kumakan sela yɔrɔ dɔ la ile yɛrɛ ka miiriya ma se yɔrɔ min na Alahu Taala b'i fɛ bi a kumakan sela Ajawi kɔnɔ yan k'a sɔrɔ ale tun b'a lɔn ko Lonkere ko dugu dɔ tun bɛna wele ko Ajawi mais sherifu a kumakan sela yan a ma ye minnu k'a ye o k'a lɔn minnu ma ye o b'a kumakan labato la o tuguni b'a kɔ mun kosɔn a ka tiɲɛ kosɔn hali bi Ala y'a dɔ fara a ka baara kan Ala kɛ sara ye harijinɛ kɔnɔ k'a d'a ma hali bi Ala m'an bɛɛ lajɛlen sara la hali bi Ala m'an bɛɛ lajɛlen sara la duuti ko a ka fori ko imamu y'a kɛ wagati bɛɛ a ye duwawu kɛ nanbaga bɛɛ lajɛlen ka n'a kɛnɛ kan Ala fɛnni kɔfɛ an bɛ sɔli an ka a ka ciden kan Mohamed Mustafa ale fɔli kɔfɛ an b'an ka sababu ɲuman fo min ye cɛkɔrɔba ɲuman ye a Seydi Serif Usman Madani Haidara fɔlen kɔfɛ Sirifila Morikɛ a Seydi Serif Badara Usman Haidara ale min kɛra hakili ɲumantigi ye ka se k'a fɔ an ka bɛn maaya la ka sabati diɲɛ fan 14 ka don buna adamadenw kɔnɔ an ka ɲɔgɔn minɛ foyi tɛ tɛmɛ ale kan donc an b'ale yɛrɛ fo ka tila ka tɔnden bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka an ka limamu fana fo a ye association an ka bɛn maaya la an tun y'a kanu mɛn a ka walawala la an y'a kanu ka tɛmɛ tuguni donc an b'a fo hali sisan Ala k'a nɛkun sabati karamɔgɔkɛ folen kɔfɛ an b'an ka président fo o min ye Côte d'Ivoire bɛɛ président ye Badara Alu y'ale de tɛgɛ kɔrɔta tɔndenw fana jɛra ka tila ka danaya d'a kan yarabi Ala k'a fanga se an minnu b'a kɔfɛ yarabi Ala k'a kɛ an ka kɛ a fanbaga ye an tɔnden kelen kelen min b'a kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnya la an ka landala mɔgɔw minnu bɛ yan ko dansɔgɔ o ka foli bɛ yan an balima chrétien minnu bɛ yen o bɛɛ foli bɛ yan association an ka bɛn maaya la kɛ sababu ye chrétienw laadala mɔgɔw a bɛɛ bɛ sigi ka baro kɛ ka dumuni kɛ minɛ kelen kɔnɔ ka faga bɛn kɛ pour que faso bɛ taa ɲɛ Badara de nana n'a hakili ɲuman ye yarabi a timɛko ɲuman Ala k'a nɔgɔya tɔnden bɛɛ lajɛlen donc an nana président Bukari de tɔgɔ la normalement parrain kɔni an kɛra frère de président Bukari a ka foli bi yan mais dalula gɛrɛn y'a sɔrɔ donc président Balo yɛrɛ b'a kalama donc n nana ale le représenter du kɔrɔ ka na yan yɔrɔ la Ala ka hɛrɛ don bɛɛ lajɛlen ma Ala ka minanko nɔgɔya Ala kana batokɛlaw bɛɛ lajɛlen mina san hɛrɛ ka suran bɛɛ lajɛlen kan ka karamɔgɔ man kɔrɔ karamɔgɔ min kɛla ma ɲɛmɔgɔ ɲuman Ala fana kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye assalamu alaikum Ala ka kɛ Ala ka wololi sela ma imamu k'a fɔ an ɲina ko an tɛ se ka taa kɔ Fuseni an taara village la wallahi imamu hali n'an ko k'a yira la fɛn na ko non ko dɛbɛ kan
a ka ko kɛ an ye fo ne sa tɛ bɔ ne kɔnɔ voilà donc o de kosɔn k'a fɔ jama ɲinɛ imamu mɔgɔ c'est à dire mɔgɔ min a la yɛrɛbaya t'a la quoi lɔnnikɛla min a di c'est à dire a ka lɔnni ye fɛn min ye donc mɔgɔ caman ye t'a kalama donc ka village hali an taara saraka bɔ la o k'a bɛ taa an taara an fa cɛ kaburu ne yɛrɛ ka karo sa ka taa la fo imamu bɛ fɛn ta k'a majɔsi wala ka ko min kɛ a tɛ se ka ban kɔnɔ dɛ fo ne lɔ jama ɲɛfɛ k'o fɔ mɔgɔ in ye imamu ye mɔgɔ min ye donc ka a ɲini jama bɛɛ fɛ bɛɛ dugawu kɛ imamu ye ala sini kɛnɛya d'an ma ala a man kɔrɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ comme an ye quartier k'olu la ne ye Sangare Adama vice-président de la jeunesse n'a ɲɛmɔgɔ bɛ yen ne ye Kone Umaru an ka secrétaire fana bɛ yen Nana Adama bon comme an ye président de jeunes le di bon an bɛ sababu in ma sama ka na quartier kɔnɔ sisan an ka président ka relation sɔrɔ banque mondiale mɔgɔ ye donc a ni l'ONEP a ye nana k'ale bɛna a jaw dɛmɛ ka muso ji ko nɔgɔya yɔrɔ bɛɛ donc o rɔ donc pompe tuyau ma se yɔrɔ min lɔ a bɛ tuyau bila k'a se o yɔrɔ la mais déjà a ye k'a fɔ k'a ye ma ko 200 compteurs ko tuyau yɔrɔ min la k'a bɛna ji bila yen donc k'a fɔ a jaw k'a ye vraiment o ye nouvelle ɲuman le ye k'o fɔ jama bɛɛ ye n'ala sɔnna ma waati natɔ yi la a bɛna compteur wayirika a bɛna wari tɛ ba rɔ président jeune k'o lase k'o lase mɔgɔw ma donc an ye quartier ko ni ko yi la n'ala sɔnna ma comme imamu fɛnɛ ka kuranko fɔ l'heure in na kuranko problème ye Côte d'Ivoire yɔrɔ caman a jawi kelen tɛ olu sey mɔgɔ in na a ni comme Côte d'Ivoire énergie mɔgɔ in nalen a ye ka problème min fɔ min bɛ yen a y'a baara yi kan n'ala sɔnna ma solution bɛna sɔrɔ a la. N ye jeli de ye, n ye Kuyate ye ka bɔ fɔ Mali la ka se Abidjan, sababu de b'a kɛ. Saya bi sɔrɔ sababu de fɛ, ɲɛnamaya bi sɔrɔ sababu de fɛ. An y'a sɔrɔ Aminata ka bajo nɔfɛ. Ala y'an wolo silamɛya la, an bɛ fatu silamɛya la n'a diyara Ala ye. Ni ye barika da Ala ye ka barika da n bɔkolo ye. Diɲɛnatigɛ ko bɛɛ sababu ye ka y'an sɔrɔ Ala ni Fofana sababu. Mustafa Fofana sababu. Sababu ko kana to d'a ma, kana ji d'a ma, mais i kana ɲinɛ kɔ. Ni ɲinɛna kɔ Ala b'i sɔn kunangoya la. Bisimila i n'an bɛɛ ko. Ni ye Fofana fo, n bɛ imamu yɛrɛ fo. N bɛ taa wajulukɛyɔrɔ k'an sigi ka nin bɛɛ kɛ. N ka seli n bɛ Layilatul Kadiri don su n bɛ seli de kɛ ka Ala ka n jurumu kotaya ka caya mais k'an sigi wajulu kɛnɛ kan fɛn min bɛ ka fɔ danbe kuma de bɛ yan nɔ segin kuma de bɛ yan alisilamɛya kuma de bɛ yan an ka segin Ala ma an ka k'an yɛrɛ ye o kuma de bɛ yan. Ne jatigimuso ka kuranɛ kalan kɛra sisan n'o ye Madeleine Tarawele ye k'aw sen bɔ o kɔnɔkɔrɔ Watara Jara ani Fofana n'a ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen Ala ye diɲɛ don o don da sunkalo kalo kelen an bɛ taa seli an ka so de n'a seli kɛra k'a ba dugawu bɛ kɛ anw ye n'an sera yan nɔ ne ye jeli de ye n ye dama de ye n yɛrɛ bɛ aw wale ɲuman dɔn an bɛ dugawu k'aw ye an bɛ dugawu ɲini aw fɛ Ala k'an ka jamana basigi Ala ka jamana basigi Ala k'an fatu silamɛya kan Ala k'an fatu silamɛya kan Ala k'an to kira Mustafa ka sira kan ni saya bɛ s'a ma don min na a k'an kumakan laban kɛ la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ka kun foli ɲɛ ka kun dugawu ɲɛ an jɛɲɔgɔn n'an kokɛɲɔgɔn ani sababu ɲuman n'o tɛ ye Umar Sangare n'a de bɔra ka kuma sisan bisa an ka ɲini den fɛ ko an ka dugawu b'a facɛ ye ne ka yan ka fɔla ɲɔgɔn kan bi a facɛ sababu lo an sera ya cogoya min na a facɛ sababu lo
a ma mɔgɔ si sama ka nafa ka na mais dusukolo le k'an lase yan an kana ɲinɛ o yɔrɔ kɔ a bisa ala ka tiɲɛ suma ala ka yafa k'a ye ala k'a kɔ barika don a kɔ la ala k'o fanga se du kɔrɔ an sigila kɛnɛ min kan bi suba in na a bisa ala ka ɲana an bɛɛ ye ala k'a kɛ barajiba ye n ka foli bɛ taa fana Limam Ouattara a ɲɔgɔn ma fɔ a ɲɔgɔn tɛ dɛ mais an bɛ yɔrɔ min na ko bi an ka quartier nin kɔnɔ a ɲɔgɔn ka dɔgɔ denmisɛn lo mais denmisɛn hakilima lo. An bɛ sigibaga bɛɛ lajɛlen fo su ni ka hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma ala b'o kɛla an ka imamu min fɔla sisan faamuyaliko ɲuman ala k'o d'an ma an ka imamu k'o mɛn an ɲɛfɛ ala b'o kɛla yani an bɛ don kuma kɔnɔ an bɛ an ka président ba fo n'o ye Bajara Balo ye association an ka bɛn maya la ale président Balo Côte d'Ivoire territoire bɛɛ Badara Aliou Hadjara ale kɛlen bɛ ka cɛba min tɛgɛ kɔrɔta k'a bila anw ɲa Côte d'Ivoire kɔnɔ yan o sigi ni bi n'o ye Bajara Balo ye an b'a fo ka a waliɲuman lɔ a ka cɛsiriw la ka nin kɛnɛ na ɲɛnamaya ka kɛ ten k'a kɛ wasako ye a sababu ɲuman sigini filɛ n'o ye Bajara Balo ye an b'a ɲini ala fɛ ka si jan nafama kɛnɛjan nafama di an n'a bɛɛ lajɛlen ma ala b'o kɛla a bɛ baara min na association nin kɔnɔ ka a sara kɛ arijinɛ ye ala b'o kɛla awa k'an bɛɛ lajɛlen sara kɛ arijinɛ ye ala b'o kɛla ni an bɔla yen silamɛw n'a ye ka ne ye micro la ne ye ciden de ye misiri min b'a kɔfɛ nin ye n'o ye masjid Umar Bun Katabu ye ale président ale ɲɛmɔgɔ taara ka karifa cɛba min na n'o ye Mustafa Warima ye ale lɔn de bɛ kɛrɛfɛ nin ye ne de ye ale ka secrétaire ye mais n tɛ secrétaire général ye ne y'a ka secrétaire adjoint de ye o secrétaire général ale tɛ yan a ma kɛnɛ sɔrɔ bi a ye ne wele ka bila a place la donc o de ka micro se ne bolo sinon ne ma se micro la kuma ma président ko k'a sigibaga bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn i sen bɔ a kɛnɛ kɔrɔ ka na nin kɛnɛ barikama nin kan ko ala ka bɛɛ lajɛlen sara kɛ arijinɛ ye ko an bɛ comité de gestion mɔgɔw fo ka se ka comité de gestion mɔgɔw fo ni ale mako bilala comité de gestion kan wagati o wagati o b'ale jaabi donc ni bonya tɛ o tɛ kɛ o y'ale bonya donc k'an b'o bɛɛ lajɛlen fo ala k'an n'o bɛɛ lajɛlen sara kɛ arijinɛ ye ni ɲɔgɔnna kɛnɛ caman bɛ ala bolo k'a di an ma ala b'o kɛla ala ka labanko ɲumanw d'an ma k'a yira silamɛ bɛɛ lajɛlen na misiri bɛ a kɔfɛ nin ye misiri ni an mako bɛ silamɛw ka dɛmɛ la dɛ ni silamɛw ka dɛmɛ tɛ an tɛ se ka misiri kɛ misiri ni n'a ye misiri nin ye cogo min na kelen kelen fila fila silamɛw ka wari o de farala ɲɔgɔn kan ka misiri nin kɛ ten alhamdulillah an bɛ dali de bolo sisan dali nin kɛ entrepreneur de vie d'an ma ko a bɛ bɛn 7,7 de ma alhamdulillah 7,7 kɔnɔ an baden mɔgɔ ɲuman dɔ nana ka na nɛgɛ doni ta ka bɔ an kan min bɛ kɛ misiri nin dali nɛgɛ ye ale ko k'ale bɛ nɛgɛw ta en charge inshallah ni ala yɛrɛ ka diɲɛ ye a wari bɛ bɛn dasi 1,100,000 waga 100 ani dasi waga 10 de ma n'i y'o bɔ 7,7 la wari tɔ bɛ to an bolo 1,000,000 ani dasi waga 80 ni dasi loro ni waga loro plus de inshallah donc an b'a ɲini silamɛw fɛ bɛɛ n'i seko jɔn de bɛna yiri ta jɔn de bɛna bambu ta jɔn de bɛna ciment ta jɔn de bɛna gravier ta jɔn de bɛna cɛncɛn ta silamɛw an bɛ ɲɔgɔn da ten nin dɛ min fana b'a bolo a kana jɔn kelen kelen fila fila o le ka misiri kɛ ta dɛ Alhamdulillah ni yɔrɔ in de la u ye balo ta ni k'a di maaw ma ka kɛ sarakati bɔ ye nin donba in yɛrɛ bonya kama n'o de ye Lailatul Qadri ye komi kun y'a fɔ n ka kɔrɔfɔ daminɛ na cogoya min na nin kun ya an ye Côte d'Ivoire jamana kan dugu min bɛ n'an b'a wele Ajawi ka bɛn ni marisi kalo ye san 2026 association an ka bɛn maaya la o fara ɲɔgɔn ka jɛkuluba min bɛ yen u farala ɲɔgɔn kan ka nin wajuliba in la ɲɛnamaya ka bɛn ni Lailatul Qadri su ye n'o ye latigɛ su ye an bɛ dugawu kɛ ala ka faamuyali cogo ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu tiɲɛ wulila an ka londi
sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela alonde sega tinya tenya welela fala ka chideme tenya welela galonde sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela na mara shikolomba uyo tenya